ani namara Orange Money kan u ka dabla an ka client on ni yanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et pari de kan jouer et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ci. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do.
dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musakako ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. ngonga o y'a kɛ cogo ye. dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ. dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. o tɛ baasi ye. n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ fila fila ye. dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. sɛka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. an cɛ i musokuntigi jɔn ye wele sitan de wele la. bi m'an wele n'i tura sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. dugutigi sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. ba sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye. nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Basunkalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ Basunkalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. a b'an ni mun cɛ.
mi hutige ma sungalo i miiri dɔɔni dɛ e muso ni cini ka jigili kɛra opération ye ya a dɔrɔn mɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw ba sungalo aw ye cikɛlaw ye angɛrɛ bi di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa ba sungalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye kapi lawale dugu in bɛ tan de gɛlɛya tun b'a na cogo cogo an bɛ jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de t'anw na tuguni dugu in na o de y'a to an bɛ jɛ ka nin ko in kɛ ko n'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ nanga filɛ o bɛ tile gɛn na ne sɔn man golo n ma sɔn n ti sɔn wa n ti jɛn n'a ye abada cɛ o cɛ i magara ne ka dɔrɔmɛ kelen la ko faso dɛmɛ dan b'a yɛrɛ ye n b'i bɔ fo k'i bɔ f'i ye kana se ka fiyɛ o. Ngolo ne jiginnen na nin ma ka bɔ e da fiyewu e ye dugu in maaba dɔ ye Ngolo maa t'i numankuru kɛ k'i faso kɛra ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minɛ na degun min bɛ jamana in kan a dogolen tɛ an si la o de la jamana in mugu bɛ a den kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na an kelen kelen bɛɛ kan k'a den yɔrɔ fa walasa ka faso in dɛmɛ baw dɛmɛbaa t'a la tuguni Isa n'o don kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la o dɔgɔ fara a kan walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo o an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o diyara aw ye o an danbe seginna an ma o diyara aw ye an kan hɔrɔnyana o diyara aw ye ko ka dɔɔnin dɔɔnin dɔrɔn bɔ ka jamana dɛmɛ o de kuma cayara di sɔnɛ ni sɔnɛ n'a ka sabali cogo di ne ko dɔɔnin dɔɔnin min bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ min ye aw t'o dɔn wa o de bɛ kɛ ka lakɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka pɔnw jɔ ka sirabaw bɔ ka juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la ɔ n'aw ko ko a t'o sara heyi a kana ɲinɛ dɛ an bɛɛ de ye jamakulu kelen ŋaniya kelen taabolo kelen kungilenna kelen i m'a ye wa ne kɔrɔ dɔgɔ ne ti foyi sara n'a y'a ja a y'a sara n'a ma ja wa a y'a sara dugutigi an sɔnna ka dɔɔnin dɔɔnin fara ɲɔgɔn kan ka an ka jamana dɛmɛ dugutigi n y'a faamu komi an tɛ kolonko tile la ne ka dɔrɔmɛ 20 filɛ faso dɛmɛni kama awɔ kɔrɔjɛ dugutigi komi dugu in kɔnɔ nɔ aw bɛɛ de b'a fɔ anw filaw tigɛma jalen don a ni ko kelen anw fila tɛ to ko abada ayiwa aw yɛrɛ niyɔrɔ ta n'a ma ɲɛ ko a kɛra ten
an bɛɛ sɔnna ka dɔɔni dɔɔni bɔ k'an faso dɛmɛ. Keba Jalo ame bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen no ana Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni ɲankuma bi ye araba ye juillet kalo tile 9 ye bi ye san 2025 maa maa sɔgɔlen no ana Mali kɔnɔ ani a kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma minnu b'an sɔrɔ ka kɛ ni waati min ye k'u bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma Keba an bɛ an ka kiiri baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ polisisow brigade de recherche la ka na se gendarmerie brigade de recherche ma fo ka taa se kiiritigɛyɔrɔw yɛrɛ fana brigadew ma bibi na procureur magistraw avocaw huissiers commissaire de justice Keba an b'a bɛɛ lajɛlen fo Jaba an b'a fana fo bi sɔgɔmada in na k'a Sidibe ale bɛ Salilakaw ka sigi la monsieur le maire Sori Siriman Bacili k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Gayi Kante k'ale fana fo ale fana ye maire ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ min ye Sori Kɛmɛsokɔ ale ni Bayiba mairie district kɔnɔna na ka taa se maa ninnu ka cɛnin ma na ale yɛrɛ nin waati in na a galabu ka kɛnɛ kosɛbɛ anw ka balabuguka don Seydou Balo u b'a fɔ a ma ko Keba Seydou Balani u b'a fɔ a ma ko Seydou Balani nka a tun bɛ se balontan na nin waati in na a bɛ Gabɔnkaw fɛ yen an b'a fɔ ani ka maliyɛn minnu bɛ Gabɔn k'olu fana fɔ k'u waleɲuman dɔn k'u k'u hakili to an ka Seydou Balani na sɔgɔma in na koba kɛra kunu Mali kɔnɔ Keba bamananw ko ten koba tigɛ ka caya nka n'a ye kɛko kelen min kɛ maaw bɛ mɛn o kan k'o lakali kiiri min kun sigira pankurunko kunna ani wolomasiri tabaw ka minanko kunna jaabi bɔra kununko sɔgɔmada in na ale y'an ka sara bɛɛ la belebeleba ye an nana an da don o la k'o ɲɛfɔ maaw bɛ se ka o faamuya cogo min na Keba nka da teliya la san 10 kaso u y'o di Fili Buhare ma san 7 colonel major Nuhu Dabitaw Mamadu Kamara ne ale ye anw ka kunnafonidi minisiri kɔrɔ ye n'a tun bɛ IBK Nakakɔrɔ baara la chef de directeur de cabinet la ale ni général Mustafa Darabo ko olu ka taa u ka so Keba polisilakaw olu ka ɲɔgɔn dɛmɛ jɛkulu min bɛ n'a fɔ ma Michel u ye ɲɛmaa kura sɔrɔ o ye contrôleur principal de police Mamadu Mungoro ye ale bɛ kɛra président ye conseil d'administration na sa maa 14 o de b'a kɔnɔ baaraw kun cɛra min kɛra tile 4 baara in kɔnɔna na an nana ka n'o ɲɛfɔ maaw ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila n'u bangebaaw bɛ Masinakaw fɛ yen 150 ɲɔgɔn na donbolo kɛra olu ye Burem ale ni Gawo marabolo caman na balo ka sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya nin waati in na samiya fana minɛn minnu kan ka d'u ma n'o ye engrais kow ye olu fana gɛlɛyalen don Keba ni an ka kuma la belebeleba ye bi sɔgɔmada in na sɔɔni sisan an bɛna n'a walawala maaw ka se k'a faamu Keba ebe nyala nya iri mɔden do a
ha mina na ke question nga mbatoi nyala yaniri mode ni mam ya soro ti sorti keleme aka dati ma sama transport ni sama mona ni sama fembela jelen tola segu masado kondo nyala yaniri mode ni mam isra ka soro keba fanga manoko mate an fe ya maliba in konnana femi mbei ni orebe ma toro ni wati na kosebe o de ko fanga kangoro sigu mamunu nga fanga blasira keba ni taranga baragero la ibe mune ye ibaye ka foko ministry kele directeur ba bolo chef de cabinet ba bolo secrétaire particulier ba bolo attaché ba bolo mais nous bela jele nyana keba ministre be bidinga kono ma chite soro ka foko et pourtant atu do chenga aka nu va na ni nti ko be ndaire aflega minda mine ni ninte ito madi soro keba bere ba blai kuna ka foko iba kalama ko fete ka kete min kalama ko amisali asuru yemu yekeba anga barakero nunu nyogona ufanana gardien ni chauffeur kata se plantoma barakela awga dugono nunu me mun kalama abe dugu chire nga ubini ta chaw ulubela bon neku bon comme ni datilera ubabo ki ibe genga bo barala ola ne masonga fenfira ibe siroka chema ngamo la sa muna ya dugona demi konotati musobi kojugu kati chere ga sondugu yobeti nimbela jele nimbe nyema ya joro de keba ni yanga fama uta barakero bilibili ba uta keba iba ye conseil technique conseil ni secrétaire général département nyema nimbela jele sigi kunye ko baraka sika kega nye nga bibi na eske nimbe kumbe adore te ministry ye kalo kuru kara yere unyena do rebuga ministry ye tele de la ofana na mo laje ko fale ko musaka ni laje ko do fenre la keba abigele ade conseil kemeni biduru ni mugan tambe bolo do ere ta do ke kuntame ibe ka mun yere sigi senga do be ko tay jikoe do tay tulukoe do tay finikoe do tay tle binini tle wulili koe ni mbela jele me bolo nga degu me ka ke alibi ere be ka to oka olu fana be okai bon on woni vraiment amta baragoro la ni mun sarala na mo no eta kunte baragoro la ni min sarala ila yo ke bantuna ni njanya bi parce ni antemeto mami me sega chien fa ka nyema ye conseil la blasral kabala demeni srafe amanchade way wulle manga me cheni mananga chere no frère kana tukana nko nkan fe ane che ne ilado pman fo yene la malo yade be suka tanu fo chere yana tugodi ibo do fana kante meti bo shewere ni na yire ka mo ni mimi lado vraiment ne tundaro ngibina na ni kene na ta parce ihe nge bulu ngani tamasire barakero la quoi mais no ko tarabo ko nyuma che vraiment ke na lu sara koy che no ambe fe no soro no depuis pman fa na che ay yelema do barakero la mais aw yere munum bey aw takundo aw ka barado aw ka ngaw de ke aw to ke o be ke deguye aw bala jele me kololo soro odongo salona do abe salona siningo do ma ministre do ka kerefo mo ko be mina kata fa kele sueni kera ale ka ministre so kono ya ka mo ko be mina ka bantai ni ministre re kelende be mina na kabine mo ko be mina na ke ba ko nyumai debi amanga jate mina ka banga falu no anga ko jume amama to ko fiye de inya fiye na ngo yoro kulubalu metele la kunu ate to ko fo fere to ko fo bandai ap me television na kunu orto mo ko tiye awele grena no docteur Adama Kulubale Elhaj cybercriminalité procureur ke ba nye foli chamange mo be sega tugo bina ka sega cybercriminalité famu bara munu ba bolo ani bara bolo dan muna ko ni a sanfly cybercriminalité sigira senga ni ngali chaman kerala
a ye bilasiraliw caman kɛ ni mun ye tɛmɛsenna ye an ka sɔgɔmada in na babu an ka te fan fɛ fɔlɔ de ayiwa. Keba ko ni ko ma ban kɛli ma a tɛna banli lakalili la bi sɔgɔmada in na an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko jamanakuntigi ka pankurunko ani sɔrɔdasiw ka minɛn minnu sanna Ibrim Boubacar Keita ka waati la Keba a kiiri kun cɛra kununko n'o ye tarata ye juillet kalo tile 8 kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen min kun sigira k'a fɔ sa ko affaire avion présidentiel ani équipement militaire kiiri min bunakun ka sa maa minnu bɛ n'u jalaki kun taara ka ɲɛsin olu ma o ye an ka jamana sɔrɔ ni musaka minisiri kɔrɔ ye Fili Buhare k'a fɔ Fili Sisoko n'a bɛ Buharelakaw ka sigi la Keba u y'a yira sa ko san 10 kaso ko Fili kan k'o kɛ sefa wari 100,000 a kan ka o sara amandi la Keba colonel major nu Dabitaw ale ye san 7 kaso sɔrɔ kaso datugulen min ye Ibrim Boubacar Keita ka directeur de cabinet kɔrɔ n'o ye Mamadou Kamara ye ale ni général Mustapha Drabo k'olu bɛ se ka taa u ka so ko kiiri ma olu nɔ minɛ Keba kiiri min sigira a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo n'o ye magistrat ye o ye Bamasa Sisoko ye ale yɛrɛ ye an ka sanayɛlɛ kiiriso n'o o ye cour suprême ye Keba ale ye o chambre o ɲɛmaa dɔ ye cour suprême yɛrɛ kɔnɔna na Mali la maa minnu tun b'a kɛrɛfɛ magistrat mafalenw na sa yaasa u ka se ka baara ɲɛ Keba o ye Banjugu Fofana ye Amadou Touré Asana Dolo Zakaria Kante olu bɛɛ lajɛlen fana ye cour d'appel o conseil ye Balibo ka maaw ye olu ye Keba kiiri a sigikun tun ye mun ye n'an b'a fɔ o ma ko a Angers o ye sugubulo min sigira ni o ye wolomasiri tabaw ka minɛn sanniko kuma fɔ musaka min bɛ yen n'o o donna ko in na sa k'a bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɛn sefa wari miliyari 90 miliyɔn 226 ba 55 ani 36 n'i y'o ta k'a lajɛ Keba miliyɔn 69 miliyari 69 safurulayi miliyari 90 de don miliyari 90 miliyɔn 226 ani 255 o de tun kan ka ɲini min ye miliyari 69 miliyɔn 180 ba 390 ni 474 o de tun ye sɔrɔdasiw ka minɛn ta ye Keba c'est-à-dire sɔrɔdasi minɛnw u sanni i bɛ se k'a fɔ dɔrɔn ko miliyari 69 a n'a kunkanfɛn min ye jamanakuntigi tɔgɔla pankuruko ye miliyari 21 a n'a kunkanfɛn Keba musaka min tun bɛ yen ni kiiri yɛrɛ sigikun kun ye k'o don yɔrɔ ɲini k'o dɔn n'o ye majɛ ye o ye miliyari 30 ye Keba min ye kiiri in ye a kun sigira siɲɛ fɔlɔ la kiiri tigilamaw kun ye maaw wele k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Keba kiiri ka sigi an ka jamana kɔnɔ wolomasiri tabaw ka maa mafalen 2 o ka wele a kɛnɛ kan dunko juguya ni yuruguyurugu la min ye kiiri kelen ye Sumelu Bube Mayiga ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a to nin kiiri ale sɛgɛsɛgɛli mandat de dépôt de la Keba an yɛrɛ fɛ yan Bamako nin kiiri kelen min filɛ nin ye n'a kun cɛra kununko cour suprême ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Wafi Ugade Sise ye ale ni cour suprême ɲɛmaa min bɛ bi docteur Fatogoma Tera ka taa se procureur min bɛ cour suprême kɔnɔ n'o ye Mamadou Timbo ye Keba diɲɛ kuma foyi tɛ yen min ma fɔ ni maa 3 ma
bela jele ye nunu da defe kono ku da balo kono fente u ma min fuma ko yasa min ye sɛbɛn ye k'u k'a bila pewu nga u ma sɔn u ye baara kɛ ko fo min ye sariya ye o ka tigɛ magistrat fila bɛ keba olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ kiiri in kɔnɔna na n'o ye an yɛrɛ ka cɛ ye Sheikh Mohamed Sherif Kone ani Dramani Jara sabula olu y'a yira k'a fɔ ko kiiri ani nɔminɛli bɛ ka kɛ cogo min na k'o ma k'a kɛcogo la ko sariya ma taa sariya sira fɛ keba k'olu ma jɛ n'o o ye o magistrat filaw o de y'a to u y'olu gɛn ka bɔ magistrat la keba min ye majɛw ye ni o yera ko in na ale ni baara kɛcogo la o y'a to sa yaasa ko in bɛɛ lajɛlen ka se ka sɛgɛsɛgɛ kuru ale kɔni kun ɲɔngirila kalo 6 kɔfɛ baaraw tilara ka na daminɛ tuguni nin ye a tile damadɔ ye nɔminɛli sɛbɛn a kun sigira mun kan ko maa minnu ye ngalon tigɛ sɛbɛnni ta sira fɛ min ye yuruguyurugu ta sira fɛ ka jɛ ka ɲɛsin jamana nafolo ma ka jamana kumaniya ma sariya siraw fɛ sa kiiri bannen pewu min ye Bamasa Sisogo ye a ko baara min bannen filɛ nin ye a wolola mun na keba min ye Fili Sisogo ye n'a bɛ Bɔrɛlakaw ka sigi la ko ale bɛ san 10 kaso de kɛ wa min ye 100,000 ye a kan ka o sara nun dabitaw ale ta fana ye o réclusion criminelle kelen ye nka ale ta ye san 7 kaso ale kan ka 60,000 o sara Sidi Mohamed Kanyasi Amadu Kuma Nun Kuma Sumaila Jabi Mustafa Ben Barka olu bɛɛ lajɛlen kɔni bada kaso o dayɛlɛlen no olu ye hankeba nga tubabu ka fɔ i k'a mɛn wa réclusion criminelle à perpétuité si kaso komi u kun ti yan u ma ye kiiri kɛnɛ kan k'olu ta o ye ɲangini ko ta na sira fɛ ka kɛ ni musaka ye Fili Buhari Mustafa Ben Barka olu bɛɛ lajɛlen nɔ minɛra ko min ye sefa wari miliyari 3 miliyɔn 300 a n'a kunkanfɛn keba k'u k'o lasegi jamana ma ko sabula o dira maaw ma maa minnu tun ye intermédiaire ye u kun donnen no fanga ani sannikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o miliyari 3 k'u ko o ɲini ka na no o ye k'olu k'o sara o ye Fili ye Mustafa Ben Barka ko olu k'o sara Mali jamana ye sabula u ye maaw don jamana ka sugu bulon na olu ye musaka min sɔrɔ o la Fili Buhari ale ni Amadu Kuma ani Sidi Mohamed Kanyasi olu kan ka sefa wari miliyari 15 o sara ka kɛ sababu ye sabula u tun y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kɛlɛkɛminɛnw n'o ye marafajugu ye min bɛ se ka kɛlɛ kɛ sɔrɔdasiw fɛ keba u tun y'a yira sa k'a fɔ ko o minɛnw kan ka san nka minɛn minnu dira a yera k'a fɔ ko o maramafɛnw ma ye a kɔnɔna na o musaka bɛ bɛn min ma k'o ye miliyari 15 ye o miliyari 15 sa kiiri ko min ye Fili Buhari ye Amadu Kuma ani Sidi Mohamed Kanyasi k'olu ka miliyari 15 sara nin yɔrɔ in na keba fɛsɛfɛsɛli dɔ bɛ kɛ yan ani ɲɛfɔli dɔ sabula a yirala k'a fɔ ko min ye kiiri yɛrɛ babu senfɛ Fili ale tun y'a yira k'a fɔ ko wari min filɛ nin ye ko ale y'o di Bube ma ko yaasa Bube ka se ka minɛnw san n'o ye ani munitions nka min ye musaka in ye ani contrat in k'a dogolen don Fili yɛrɛ ɲininkara koyi ko a ko daluya t'a bolo min b'a yira k'a fɔ ko minɛnw olu dira Général Drabo ale fana ɲininkara kiiri tigilamaw fɛ ale ko minɛn kofɔlen min filɛ nin n'o bɛ taa se sefa wari miliyari 15 ma ko ale m'o ye a ɲɛna min ye Usmane Buhari ye n'ale ye Guyo Sarr maaw ka maa ye ale fana ko minɛn kofɔlen minnu bɛ taa bɛn sefa wari miliyari 15 ma keba ko minɛnw k'ale m'o di gouvernement ma han o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye Fili ye a ka nimisa nana a yɛrɛ sɔrɔ waleya in na sabula musaka min filɛ nin ni ale y'o bɔ k'o di gouvernement ma a ko n'a tun b'a ko ɲɛdɔn min ye nin ko in ye a kun tɛna fiyewu miliyari 25 k'o di Guyo Sarr ma a tun b'a sama miliyari 25 min dira Guyo Sarr ma n'o y'u ka sanni feere hukumu kɔnɔna ye k'a kunna miliyari 15 in sama ka bɔ a la n'ale tun bɛ a ko kalama nka o y'a sɔrɔ a ko tɛmɛna o de la sa Musa Mara ka ɲininkali o hukumu kɔnɔna na ale ye ko bɛɛ lajɛlen jɛya maaw ye koyi keba m'a f'i ɲɛna ko Mara ka kuma don ko Mara ye kiiri dɛmɛ kosɛbɛ kiiri yɛrɛ ka jaabi kɔnɔna na
ako ko Musa Mara yɛrɛ fana tun y'a fɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye ka nafolo bɔ jamana kun ani ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka gouvernement k'ale kɛ sannikɛla ni feerelikɛla ye ko ka t'o wari bɔ banki la k'o di maa ma ko nin si tɛ sariya ye an ka jamana kɔnɔ wa a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Guillaume Sarr miliyari 5 o ka dɔw ka bolo ka banki kɔnɔna na ko nin si tɛ sariya ye Musa Mara ye nin kɛya bɛɛ lajɛlen ye n y'a f'i ye n ko expert comptable don o kɛba a bɛ min dɔn o ye nin ye dɛ nin y'o kɔni nin y'a ka domaine yɛrɛ ye Philippe Boire Amadou Bayiba Kuma Sidi Mohamed Kanyasi ko olu fana kan ka miliyari 3 o fana sara min ye sugubulon n'a bɛ sigi rembourssement n'i bɛ sugubulon sigi sisan jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko autorité malienne de régulation des marchés i bɛ taa yen de olu de bɛ i bɛ taa sanni min kɛ yen olu kun kan ka musaka min sɔrɔ n'o ye sɛbɛnwari miliyari 3 ye ko Fili ni Sidi Mohamed Kanyasi ani Amadou Kuma k'olu ko o wari sara kiri kote nun Dabitaw ni Guillaume Sarr ale ni Amadou Bayiba Kuma k'olu fana ka miliyari 2 a n'a kunkanfɛn sara k'o bɛ bɛn sa minɛnw ma minɛn minnu bɛ yen ni olu ma se ka ye ɲɛna hali bi sanni feere hukumu kɔnɔna na Sumayila Jaabi a ɲininen don ale fɛ ale ka min ye sefa wari miliyɔn 500 k'o lasegin jamana ma sabula ale y'o sɔrɔ k'a fɔ k'a kun kan ka minɛnw transit baara kɛ k'a sɔrɔ o sɔngɔ kelen in kɛba o tun bɛ commande la ka ban i k'i bɛ minɛn sanfɛ sisan ɲa n'a san sɔngɔ n'a ta sɔngɔ bɛ d'i ma o kɔfɛ tuguni i tilala ka taa san sɔngɔ a nali wari i tilala ka to o min ta dɛ ko min ye Sumayila Jaabi ye k'a k'o sara sefa wari miliyɔn 500 o mana tɛmɛ ka bɔ yen kiiri sɛbɛn kɔnɔ hali bi kɛba maa maa bɛ yen ko nɔ minɛna ko in na ni u jalakira kiiri fɛ k'u bɛɛ lajɛlen u kan ka sefa wari miliyari 10 sara ka kɛ dommage ye ale ni intérêt yaasa ka se ka Mali ale ye miliyari 15 min perdre nin ko in kɔnɔna na n'o taara ka di Guillaume Sarr ma n'a ma baara kɛ kɛba k'o bɛ bila o nɔ na miliyari ko kuma ka ca dɛ anw yɛrɛ bɛ ka nin bɛɛ fɔ ten sa e y'a faamuya mɔgɔ minnu bɛ yen ni kiiri ko sa k'u bɛɛ lajɛlen u nɔ minɛlen don nin ko in kɔnɔna na o mɔgɔw bɛɛ lajɛlen u ka miliyari 10 sara sabula miliyari 25 dira Guillaume Sarr ma k'a kun kan ka baara min kɛ n'a a m'o kɛ o bɛ k'o bila o nɔ na ko ka hakililajigi kɛ kɛba nin yɔrɔ de ye a ko yɛrɛ a ko kiiri ka sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna la ko ka hakililajigi kɛ hakililajigi ye mun ye seba kɛba ne tun bɛ nin kuma ninnu mɛn nka ni kiiri yɛrɛ a fɔ a n'a fɔ sa e b'a dɔn min don a gilet sɔngɔ ni susɛti sɔngɔ ani pare-balles sɔngɔ kiiri ko min n k'o f'i k'o mɛn kiiri ka sɛbɛn kɔnɔ k'u bɛ mɔgɔw hakili lajigi gilet pare-balles o feerela jamana ma 650 a den kelen k'a sɔrɔ sugu la 50 de y'a kelen i y'a faamuya gilet pare-balles kelen 650 de don sugu la o de u y'a feere gouvernement ma o sɔngɔ de la nka sugu la a kelen ye 50 de ye est-ce qu'il y'a faamuya 650 000 francs l'unité a feerela gouvernement ma o la k'a sɔrɔ sugu la 250 000 de unité i y'a faamuya sisan o kɔfɛ mɔbili minnu bɛ yen n'u y'olu feere gouvernement ma o mɔbili o kelen sɔngɔ sugu la o ye miliyɔn 120 de ye nka olu y'a feere gouvernement ma miliyɔn 50 yan yɔrɔ in na mɔbili kelen normalement a kan ka feere miliyɔn 150 nka olu y'a feere gouvernement ma 50 milliards c'est ni chiffre ninnu ni de y'a ko gɛlɛya yɔrɔ ye yan yɔrɔ in na kɛba au lieu que mɔbili kelen a ka feere jamana ma
50 millions u y'a feere 120 millions pour que mɔgɔw k'a faamuya quoi. C'est à dire a san sɔngɔ yɛrɛ 50 millions ye mais olu y'a feere gouvernement 120 millions a ka mɔbiliw sɔrɔdasiw ka mɔbiliw pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya. Min ye susɛti ye susɛti ah kiba i bɛ yɛlɛ sisan n ka segin mɔbili ta kan pour que mɔgɔw k'a faamuya d'accord mɔbili kelen k'a feere gouvernement ma a san sɔngɔ sugu la o ye $50 ye nka minnu tun bɛ ka feere kɛ gouvernement ma u y'a kelen kelen feere $120,000 pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya susɛti ale sɔngɔ kelen ye sugu la $600 ye mais u y'a feere gouvernement ma 600 30,000 francs. Unité vendue à l'État 30,000. Unité pris sur le marché 3,000. Anya zoro de fara kasa kana jigana. Kiri tigilamaw ka sɛbɛn kɔnɔna keba. U ko min ye Mali jamana ye. Ko min yɛrɛ bɛ yen ko n'o ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye. K'u ye Mali jamana bila. A yɛrɛ ka sugubulon sigilen kɔnɔna na. A ka kɛ sannikɛla ye. Ka kɛ feerelikɛla fana ye. Fournisseur et client en fournissant 100 milliards. Ale de bɛ sanni kɛ. Ale de bɛ feereli kɛ. A tilara ka sanni yɛrɛ kɔnɔna na a kan ka se ka min comme n'o ye garantie ye. Wari min bɛ bila ye ni ko kɛra o miliyari 100 ale de tilara k'o fana di tuguni sugu in kɔnɔna na. I y'a faamuya. L'État du Mali à la fois fournisseur et client en fournissant 100 milliards comme garantie. Ko nin ko yi nin kiri keba ngoni de ato Umar Tatamli ale y'a ye k'a fɔ ko in jɛlen tɛ dibi caman bɛ a la a tɛ fɛ a tɔgɔ ka don kojugu la min kɛ ale y'i sama ka bɔ gouvernement na ko sabula gouvernement kɔnɔna yɛrɛ la bonya foyi kun t'a kan tuguni wa nin ko in de kama Umar Tatamli y'a fɔ IBK ɲɛna k'a ka fili ni Sumelu Bube ma i ka gɛn ka bɔ gouvernement na. Donc jamana ye a jateminɛ k'a fɔ sa ko min ye kiiri ko in ye ani nin ko in bɛɛ lajɛlen sigilen sen ka keba fɛn minnu na y'a kɔnɔ a bɛ n'a fɔ laɲini de kɛra Fili Buhare fɛ Bube ale y'a ɲini a fɛ a ka se ka min ye sefa wari miliyari 60 k'o ɲini Banque Atlantique la ka tila tuguni ka tila k'a fɔ sa ko min ye miliyari 100 ye ko k'o ɲini ko nin bɛɛ lajɛlen de ye nkalon ni namara ye ko in na koyi a namara n'a ngalonmayɔrɔ ye yen de ye wari min taara n'o kan ka kɛ ka baara ninnu kun kɛ o ye miliyari 69 ye Wolo Masiri Tabaw ka baara n'o ye olu ka minɛnw ye nka min kan ka ɲini k'o kɛ garantie ye Banque Atlantique la o ye miliyari 100 ye jamana de tila k'o di fana han k'o de y'a ko namaramayɔrɔ o de y'a dibimayɔrɔ ye keba min ye avion ta ye o kun ye miliyari 21 a n'a kunkanfɛn ye nka ye u ma garantie ta o la sabula o tun y'u sɛbɛn o de la sa min ye kiiri tigilamaw ye keba an bɛ segin olu ka sɛbɛn kɔnɔ u ko sa ko nin de la a kun fɔra ko Sumelu Bube Mayiga ko a bolo sera faso nafolo ma koyi ala k'a da yɔrɔ sumaya ko sabula majɛ minnu yera ka kɛ ni a ka baara ye ani jamana yɛrɛ musaka ye ko a bolo sera jamana nafolo ma wa a y'a don sira fɛ sira min a n'o man kan baara minnu ni olu kun kan ka kɛ a sira fɛ a ma taa sira fɛ sabula maa caman bilara fili la keba an b'a kun cɛ ni min ye o ye k'a fɔ maa min bɛ yen n'i ye jamana ministre des finances ye keba sara min bɛ di e ma i ka sara ani n'i ye ministre ye nafa min b'i ka ministeriya jɔyɔrɔ la ni hakɛ min bɛ d'i ma n'o ye indemnité ye a kan k'a to i ka jamana musaka mara ka ɲɛ i ka jamana baara kɛ ka ɲɛ i ka jamanadenw na taa sira tilennen fɛ i ka jamana ko don u donna ɲɛnɛma fɛ yaasa mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo min na sisan nin b'a yira k'a fɔ maa o maa ni e ye yuruguyurugu ni dunkojuguya kɛ i k'a bila i kunna k'a fɔ ko bi bɛ yen sini bɛ yen keba sɛbɛn ye bi n ka girin bi n tɛ se ka wele bi
ma se ka fɔ fɔ ɲɛna bi jamana ye bi ye jamana ye sini ye jamana ye kunu fana ye wa maa min bɛ se k'o baara kɛ keba o ye magistrat tilennenw magistrat laadirilenw magistrat minnu bɛ yen n'u bɛ ko dɔ ka ko kɔrɔ dɔ ka baara kɛ ni tiɲɛ kan fo jamana ka o de sɔrɔ o la nin n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka jamana bɛ se ka kisi o ma kiiribulon maaw k'u fo keba min ye kiiri min kun sigira keba nin y'a kuma la belebelebaw ye décision ba min taara sa ka kɛ ni a ko ye kunungo n'o kɛra tribunal fɛ tribunal min ɲɛmaa tun bɛ Bamasa bolo o de ye nin jaabi in di kunungo i y'a fɔ cogo min na bɔlɔlɔkanmɔgɔw ko k'an ka segin a kan k'a ɲɛfɔ ka ɲɛ mɔbili kelen keba 50,000,000 o y'a san sɔngɔ ye sugu la nka min ye mɔbili ye a fɛla jamana ma 120,000,000 majɛ o yera baara la donc an bɛ te fan fɛ an b'a fɔ sa ko min ye kiiri baarakɛlaw ye nka keba u bɛ se ka weleli kɛ han o yamaruya b'u bolo u bɛ se ka weleli kɛ nka n'ala sɔnna a ma min ye kiiri tigilamaw ye nin ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jamana kan ka musaka joli sɔrɔ an bɛna tila k'o calculer nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na musaka joli bɛ yen nɔminɛli ni fɛn minnu kɛlen filɛ a bɛ bɛn joli ma an bɛ tila k'o fana calculer sabula sɛbɛn a ka jan et puis a bɛ kiiritigɛ kan de la k'a bɔ kiiritigɛ kan na k'a kɛ kan ye maaw bɛ se ka mun faamuya kuma tɛ ka tila k'a lana bamanankan na keba a bɛ baara dɔɔni ta donc an bɛna tila k'an ka calcul kɛ n'an y'an ta kɛ an bɛ kiiri tigilamaw yɛrɛ ɲininka u fana ye min sɔrɔ an n'u sanga ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ k'a fɔ maaw ɲɛna a bakuruba bɛɛ la Mali kan ka wari joli sɔrɔ min ye procureur nin ye kɔkɛ ye kɔkɛ Kulubali ale de kun ye procureur ye Mamadu Kamara kɔni labilara an bɛ se ka min fɔ ale bɛ taa ka so général Musafa Darabo ale fana labilara min ye fili ye ale ta ye san 10 kaso ye Nuhun Dabitawo ale ta ye san 7 kaso ye an bɛ te fan fɛ keba n'an bɔra kiiri dɔ la an bɛ taa kiiri wɛrɛ la Mali parti politique kɔrɔw minnu cira jamana fɛ olu ko sa ko ta in ko tɛ se k'a bila ten o la u tun ye sonadonba dɔw fara ɲɔgɔn kan min ye maître Muntaka Tali ye ale ni Mamadu Kamara olu y'u ka kuma laselaw ye kunna sini ko u taara commune fɔlɔ o tribunal kɔnɔna na yengaw olu ye sɛbɛn min minɛ u y'a yira sanfɛ sɛbɛnli senfɛ k'olu tɛ se ka baara in kɛ n'o y'a sɔrɔ gouvernement ka mɔgɔw ma labɛn kunun ko an yɛrɛ tun bɛ commune 6 tribunal la Keba min ye baara ye sa ale kɔni daminɛna suradonbaw u caman b'a den pipɔgɔden taara kɛ ka yen fa tewu bɛrɛbɛrɛlitɔ ninnu ka tɔn maaw olu kɔrɔ ninnu sa olu ka tɔn maaw bɛɛ lajɛlen nana min ye jamana ale ka maa min bɛ yen n'o b'a jɔyɔrɔ fa kiiriko in kɛnɛ kan ale ko laɲini bɛ a fɛ Keba commune 6nan tribunal la a yɛrɛ k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 12 waati min ye bɛɛ lajɛlen nalen k'i sigi maître Muntaka Tali ani avocat caman u bɛɛ lajɛlen n'u ka ɔrɔbu fimanbaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka cour kɔnɔna minɛ k'a fa tewu min ye miniti 30 o kɔfɛ kiiri tigilamaw Keba u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ baara dulon fɔlɔ ko ka taa ko ɲɛɲini u ye dulonni kɛ min kɛ o segilen ka na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye parti politique kɔrɔ ninnu ye u ka maaw ko k'a da u tulo kan jamana ale ka contentieux de l'État ko k'a bila don wɛrɛ la ko sabula ale ma labɛn min bɛ sɛbɛn kɔnɔna na a ma se k'a dɔn min b'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye dossier ye ale m'a sɔrɔ avocat minnu bɛ yen n'o ye maître Muntaka Tali n'a ka maaw ye olu ko k'u sɔnna o ma ko juge y'o min fɔ k'u sɔnna o ma kiiri ale bilara juillet kalo tile 29 na san 2025 commune 6 tribunal kɔnɔna na nin ye a dɔgɔkun 3 ye sa min ye nin tibitaba in bɛ senna kiiriko bɛ se ka kɛ cogo min na parti politique kɔrɔw k'u ma jɛn ni u cili ye u ye sɛbɛn don tribunal 3 kɔni y'a yira Bamakɔ kɔnɔna na yan k'olu tɛ se k'u bolo don u ka sɛbɛn kɔrɔ k'u ka taa n'a ye section de compte la n'o bɛ cour suprême kɔnɔna na
nka sigida fɔlɔ ni wɔɔrɔnan olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu b'u ka sɛbɛn lajɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka min kɛ o la sa bamakɔ kɔnɔna yan sa min ye kiiri kɔni ye commune 1 ta olu ta bilara juillet kalo tile 28 na sabula jamana ka ciden tun bɛ yen tun tɛ kɛnɛ kan maître mamadu kamara sa ale ko nin ko min kɛlen filɛ nin ye ko nin tɛ kojugu ye koyi ko nin bɛ bɛn k'a b'a to fan fila bɛɛ lajɛlen sɛbɛn u ka taa fɛsɛfɛsɛ k'a kɔnɔna lajɛ min b'a kɔnɔ ka se ka baara kɛ ni o ye n'an bɔra yen an bɛ taa polisilakaw fɛ yen polisilakaw ka tɔgɔdi ɲɛgamatɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Michel ale ye ninkura fiyɛ a yɛrɛ la ka se ka baara bolo sigi bɛn ni kelenya o bɛ sabati cogo min na polisiw ka so belebeleba min bɛ yen sa n'o ye u ka salle de commandement ye polisiw ka kalansoba ale kɔnɔna na sa u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen baara ninnu daminɛna juillet kalo tile 5 ka taa kun fori kunun juillet kalo tile 8 min ye assemblée générale extraordinaire ye sa n'o ye polisi ka Michel ye a kɔni ye a to polisiw caman nana fo polisi 400 ka bɔ bamakɔ kɔnɔna ani mali fan 14 polisiw bɛɛ lajɛlen olu nana ko in kɛnɛ kan u y'a yira sa ko bɛn ni kelenya sɔrɔla yaasa ɲɛtaa ka se ka kɛ tile 4 baara in kɔnɔna na sa min ye tɔn bolofaraw ye n'o ye Michel ye sɛbɛn min tun b'u bolo u y'o sɛbɛn falen u b'a fɔ masa ko ka règlement intérieur u y'o fana falen yɛlɛmaba minnu bɛ yen n'olu laɲini kɛra baarakɛlaw fɛ ale ni tɔnsigi kɛnɛ kan yen u y'o lajɛ min ye nin ko in ye sa u y'a yira sa k'a fɔ nin waati laban ninnu na u ka sɛbɛnw kan ka lafalen sabula yɛlɛma caman kɛra kow taabolo la mara bɛ se ka kɛ cogo min na tɔn in kɔnɔna ka ɲɛ bɛn ni kelenya ani bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na min ye kumaw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ ani maa minnu bɛ n'o ye jɛkulu ye commission ye olu sigilen kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka biro sigi o baara kɛ keba o kɔnɔna na sa min ye tɛgɛrɛ warawarala maa min kun sa o ye contrôleur principal de police Mamadu Mungoro ye ko ale ka san 3 k'o ta ka kɛ Michel kunna n'o ye polisiw ka Michel ye maa 14 o b'a ka biro kɔnɔ a ɲininu fɛ u ka kɛ misaliw ye u ka kɛ taamasiyɛn ɲumanw ye polisi directeur général n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone a y'u fo u ka baara kɛcogo ɲuman na waliya minnu filɛ nin n'u sera k'u sigi sen kan nin ye ka se k'a to sa polisi yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma Michel in kɔnɔna na ka ɲɔgɔn dɛmɛ a y'u fo la conseil d'administration kura a ko k'u ka baara kɛ miiriya kɔnɔ miiriya min bɛ se ka kɛ misali ye kɔmasegi ka ye a la min ye bɛn o ka sabati polisiw ni ɲɔgɔn cɛ foliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye polisi directeur ye a ko fana k'a b'a ɲini u fɛ u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma sabula nin waati in na bɛn ni kelenya o dɔrɔn de sabatilen ka ɲi baaraw kɛcogo la kuma tɛ u ka Michel ale conseil d'administration na a k'u bɛɛ lajɛlen ye du kelen ye maa si ma se maa si ma pɛridi bɛɛ lajɛlen de sera yalima polisi Michel ale de ye se sɔrɔ o se in bɛɛ k'i sinsin o kan ka danganiya sɔrɔ k'a fɔ sa ko min ye baara bɛna kɛ jɛlenya ni tilennenya kan musaka ninnu doncogo an'u kɛcogo Michel kɔnɔna na a ka kɛ ka ɲɛ polisi bɛ ka nafa sɔrɔ a ko sa conseil d'administration ɲɛmaa kura n'o ye contrôleur principal de police Mamadu Mungoro ye k'a bɛ o fo k'o waleɲuman dɔn a b'a fɔ ɲɛna sa k'a fɔ ko laɲiniba minnu kɛlen filɛ nin ye tɔndenw fɛ a k'a lawaleya a k'i jija fana bɛn ni kelenya ka sabati min ye tɔn in kɔnɔna na basigi ni lafiya kana degun kana ye maa si la min ye nin ko in ye n'o filɛ ne ka biro min sigi nin ye polisi Michel la ko wa ko polisi direction kɔni a b'u kɔ bɔ a b'u kɔ sini baara kɛcogo ɲuman majɛw kana ye a la ko wa ko polisiw k'u jija u bolo ka to ɲɔgɔn bolo min ye Michel ye ale ka kɛ faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu min n'o bɛna na ɲɛtaa ye polisilakaw olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ polisi yɛrɛ kɔnɔna na sa min ye Berthe commissaire Berthe ale m'u ka kunnafoni ɲɛmaa ye Keba ale de bɛ sɛbɛn ninnu ci an ma an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn baara kɛcogo ɲuman na min ye Jarakɛni ye n'o ye Kɔnɛgɛni ye an b'a fɔ nin ye Mungoro ye nin kun bɛ yan o on son camarade on son camarade o Mungoro on son école ensemble ici o y'a sɔrɔ e mana Bamakɔ fɔlɔ Keba an bɛ taa Burɛmkaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baloko ye a bɛ ka gɛlɛya olu fɛ yen koyi sɔngɔw bɛ ka yɛlɛ dugudenw yɛrɛ kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko malo min n'o ma ka di bɛɛ lajɛlen ye o bɔra 4000 ni 200 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 5000 ani 200 la 50 kilo ye o ye ɲɔ ale tun bɛ 2000 ani 200 la o taara yɛrɛ sɔrɔ sa 2000 ani 600 ani 40 na min ye taji ye sa o tun bɛ 250 la o taara yɛrɛ sɔrɔ 300 la nin waati in na kalo bɛ ka gɛlɛya min ye samiya fana ye minɛn minnu n'u mago b'o la o tɛ ka olu y'u ɲɛna kuma tɛ engrais jɔrɔna b'u la fana ni samiya ji tɛna tiɲɛni fana kɛ
dugudenw kɔni ye welewelema dabila jamana ɲɛmaw ma u k'u hakili to burɛm la yaasa nin degun ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka wuli cogo min yorosokaw fɛ denmisɛnnin fitininw olu ka kɔlɔsili dumuniko ta nasira fɛ sa o dɔgɔkun kelen baara sigira sen kan yoroso ale kɔnɔna na baara in daminɛna juye kalo tile 7 a kan ka fori a tile 10 waleya in kɛkun ye min sa yoroso yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen u ka se ka balo ɲuman sɔrɔ min ye vitamine A ye k'o di denmisɛnninw ma nɔgɔ n'o ye kɔnɔna nɔgɔw ye u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na yaasa denmisɛnnin minnu si bɛ san 5 la olu ka se ka lafiya muso minnu fana bɛ yen ni olu lasirilen don olu fana ka se ka dɛmɛ minnu bɛ sin di fana olu fana ka se ka lafiya baara in bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kɛ ka don so ni so yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye nin ko in na Masinakaw fɛ yen denmisɛnnin damadɔ 150 Masinakaw fɛ yen sa minnu y'u sigiyɔrɔ bila Nɛmabugukaw fɛ yen Nɛmabugu filanan donbolo kɛra olu ye min ye nin kalo in tile 7 sa denmisɛnninw ka tulonkɛ minɛnw ale ni Noël minɛnw y'olu di u ma Église protestant évangélique min bɛ sa ale ka ko de ye nin ye a ye nin ko in sigi sen kan ni États-Unis ka denmisɛnninw ka jɛkulu dɔ fana ye baara in bɛ tali kɛ mun na sa o ye Noël denmisɛnnin ni Noël a baara bɛɛ lajɛlen kɛra Masina yɛrɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna kado ale ni donbolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra denmisɛnninw ma k'a kɛra nisɔndiyaba ye kuma tɛ nin waati in na kalanbila bɛ yen denmisɛnninw n'u kɛ juye kan Keba kɔkan kibaruya la an ka karamɔgɔ n'o ye Alfuseni Kamiya ye ale ko ko Iran kun ye puissance de ye ko anw de t'a kalama Kamiya kalanfa don an k'a lamɛn a ka daluyaw kan i y'a faamuya Iran min n'an bɛ kan ka kuma kan par exemple i y'a dɔn Iran ye silamɛ dugu ye ni kɛlɛ min tɛmɛna sisan u ye démonstration ba kɛ kabako yira mɔgɔ la mais n ko Iran bɛ la ka kɛ grand puissance kabɔ la o y'a sɔrɔ Amérique ma wolo fɔlɔ Iran ye grand puissance ye k'a sɔrɔ États-Unis ma wolo parce que anw bɛ diɲɛ min kɔnɔ anw kun t'a dɔn Amérique bɛ yen a bɛ fɔ don min kuranɛ kɔnɔ 600 et quelques kuranɛ aya dɔ bɛ yen ko alif lam mim ghulibati rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qabl wa min ba'd wa aya bɛ jigin kira kan don min o kun ye Iraniyɛnw n'o ye Persiw ani Romains u kun ye olu ka cɛ kɛlɛ de wa aya bɛ jigin don min a y'a sɔrɔ grand puissance 2 de kun bɛ diyan Romains ani Persiw Iraniyɛnw Persiw de ye Iraniyɛnw ye arabu tɛ Iran tɛ arabu ye Iran ye Persiw de ye u ka kan ye ni Perse kan ye Persien langue persien Farisiya u b'a wele arabu kan na Farisiya a bɛ sɛbɛn ni arabu harifu ye arabu kan lettre de b'a fana sɛbɛn mais a prononciation ni arabu prononciation tɛ kelen i bɛ se k'a kalan mais n'i tɛ arabu kan mɛn n'i tɛ a fana mɛn i tɛ a kɔrɔ o de ye Farisiya a kan caman min donnen bɛ arabu kan fana o de ye Farisiya kan ye o de ye Perse o Persi olu ye Iraniyɛnw ye alif lam mim ghulibati rum ghulibati minnu bɛ nahaw dɔn minnu bɛ kuranɛ yɛrɛ dɔn minnu bɛ nahaw tafsiru dɔn quoi ghulibati le bɛ wele ko mabniyu lil majhul al-fi'lu alladhi lam yusamma fa'ilu u b'a wele ko mabniyu lil majhul ghulibati se kɛra voilà kira bɛna don min sallallahu alaihi wasallam kira Muhamɛdi yɛrɛ tile la maa min kun ye grand puissance fila c'est-à-dire i n'a fɔ Russie ni Amérique bɛ kɛw min bi kira tile la grand puissance fila min kun bɛ yen o kun ye Romains ani Persiw de kuranɛ verset de yɛrɛ tɛ tariku k'a bɛ kitabu an y'a kalan kitabu kɔnɔ kitabu baden wɛrɛw bɛ a bɛ min kɔnɔ koyi mais nin ye tariku min ni kuranɛ yɛrɛ verset direct de y'a di kuranɛ y'a di kɛw de ye ko alif lam mim ghulibati rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin o kun ye kɛlɛba dɔ de ye kɛlɛ min kɛla Romains ani Persiw cɛ Iraniyɛnw cɛ kira Muhamɛdi tile la o y'a sɔrɔ arabu ma wuli fɔlɔ dɛ o y'a sɔrɔ arabu fana bɛ jate i n'a fɔ bɛgiyɔn i n'a fɔ anw bɛ cogo min arabu fana maa si tɛ olu jate a don mais kira de nana ka na ni kura fiyɛ olu fana i y'a faamu ni kɛlɛba in kɛlen ni grand puissance fila ni ɲɔgɔn cɛ Romains se kɛra la o de ye ghulibati a b'a wele ko arabukan na mɔgɔ minnu bɛ kuranɛ tafsiru nahaw dɔn minnu bɛ grammaire maîtriser arabu la ghulibati o b'a fɔ mabniyun lil majhul ya fi'lu alladhi lam yusamma fa'iluhu o de ye ghulibati a Rum se kɛra Romains la jɔn sir'u la olu de tɔgɔ ma fɔ o de ye kun Persiw ye olu Iran de kun kɛlɛ la o kɔrɔ Iran tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ Iran tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma wele a tɔgɔ la ko se kɛra Romains la Romains de tɔgɔ fɔra mais Iran tɔgɔ ma fɔ mais jɔn sera Romains la Iran kaw
to fo de ma ko fi'lu allazi lam yusamma fa'ilu verbe mi na sujet to ma wele ya ba mo ka abi wele ta arab kan donc iran to bu qur'an ko ni position la mais to yara ma wele ko sekera romeo la je sera romna iran kaw o de persi ado kira muhammadu tilela ni kira ko so ko grand puissance ti jangna ni iran te ani romeo ni kira muhammad tilela ko mais romeo e defeti min kesa san damani kono bidi senena o binat laka sebaya so romeo binat laka sebaya so ni grand puissance flying ka kele ni asoro amerique ba wulu fa parce que ni alquran aya no jigina 600 et quelque maga na bi fam ngay donc 600 et quelque en kono amerique yere na découvert ko majme en yere fait 1490 anga ke 1500 et quelque yere tayela par exemple anga ko yere sa aka donc amerique yere be o histoire wele ko professeur Kamia amafo ko so no alusen Kamia akala selula sora frali di mauma mabu saka fo famia to mina dine aleni anga tabolo hugumu konnana ke ba jalo tumia aninere amafo so ngala ka tle herecha ala ka so man kan bela jide shini kenan la mamu ala ka dama ala ka nga jamana kusi ala ka nga jamana tanga akambe wati were anga nyuan deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamo kele ayon deme ankaw deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamo kele naye kuna funi soro bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamo kan ay negajuru ci deme sola negajuru srafe wote saramina bisheki funi fu tani kele muga walma bisheki funi fu tani kele mugane fla walma bigono doni sheki tani wolovla bi sabani woro bi wolovla ni duru ngo bigono doni sheki tani wolovla bi sabani woro bi nani ani duru